Balama ambe aw fola aw ni ce aka lameni na. Ni wakati na anga foli be aw ye ka kenye ni Krista yɛrɛ ka kanuya tɔgɔ ye. Balama bi wulada na amena kalan min ye o kalan kun ye sonyɛni ye. Kamele ni sonyɛni. An y'a ye an bɛ tuma min na sisan sonyɛni cayala an ka jamanaw ni an ka duniya yɛrɛ la. Tiɲɛ don ko kamelew dɔrɔn lo tɛ sonyɛni kɛ. Nga an bɛ fɛ ka an ka kuma ɲɛsin kamelew ma. Bibili bɛ mun fɔ sonyɛni ko la. Ni aw y'a jati minɛ a b'a sɔrɔ Yohana ka sura 10 na a verset 10 na. Yesu b'a fɔ ko sɔn bɛ na ka bɛnkan kɛ. Sɔn bɛ na ka fagali kɛ. Sɔn bɛ na ka mɔgɔ ka walifɛn bɔsi a la. Nga Yesu kun bɛ o fɔla jɔnw ma. Yesu kun bɛ o fɔla ka ɲɛsin sutana ma. O b'a yira ko di ko sonyɛni ma bɔ Ala la. Nga sonyɛni ye sutana ka baara ye. O b'a yira k'a fɔ ni kamele walima sungulu k'i yɛrɛ don sonyɛni na e kɛla sutana ka siya den dɔ ye. K'a sɔrɔ Ala ka an dan ka bɔ a yɛrɛ la. Ala ka an dan ka kɛ a yɛrɛ ka siya mɔgɔ ye. Ka an kɛ a ka siya denw ye. O lo kosɔn daminɛ kitabu la Ala b'a fɔ ko ale ye an dan ale yɛrɛ ja la. Nga mɔgɔ o mɔgɔ k'i to i ka kameleya la ni k'i ɲɛsin sonyɛni ma k'i bolo n'i sen don sonyɛni na k'i dusukun don sonyɛni na balimacɛ balimamuso an ka kamelew o tuma na e kɛla sutani ka siya mɔgɔ ye walima sutani ka siya den. Yesu bɛ kuma sonyɛni ko la tuguni. Luka ka sura 10 na a verset 30 la. A b'a yira an na ko sonyɛni ye min ye. Sonyɛni ye mun ye? O ye bɛnkan ye. A ko cɛ dɔ bɔla Jerusalem a kun bɛ taa Zeriko. Nga k'a taatɔ to Zeriko sira la ko sonw bɛnn'a kan. O y'a ka bololafɛnw bɔsi a la. O ye cɛ bugɔ fo k'a mandimi. O k'a lani to saya ni ɲɛnamaya cɛ. Balimaw kamelew ani sunguru sonyɛni tɛ fɛn ɲuman ye. Sonyɛni bɛ adamaden dusu gɛlɛya k'a cɛ fɛrɛn ka bɔ Ala la. Sonyɛni a sugu ka ciya. Bi an ka kamelew bɛ sonyɛni sugu caman lo kɛ. An bɛna an nɛnkun lase o ma. Dɔw b'a fɔ ko brutage o ye tubabukan ye. Nga n'an y'a yɛlɛma julakan na i b'a ye ko a kɔrɔ lo ko misi ani saga bɛnkanw bɛ bin ɲimi cogoya min na olu bɛ sonyɛni kɛ o cogoya lo la. O b'o da su mɔgɔ ka warifɛn na min tɛ o ta ye. Balimaw sonyɛni dɔw modèle dɔw bɔla n'o b'a fɔ ko microbe o bɛ sɔrɔ jamana dɔw la. I bɛ kamelew ye sanji 10 ni looru mungan fo ka se 30 ni looru ma. O bɛ besew ta o bɛ muruw ta o bɛ bɛn o baɲɔgɔnw kan o bɛ bɛn o fakɛ simaɲɔgɔnw kan o bɛ bɛn mɔgɔkɔrɔba kan o bɛ bɛn denmisɛnnin kan o bɛ mɔgɔ ka warifɛnw bɔsi o la ni bese ni muru ye. Balimaw o ye sonyɛni wɛrɛ ye. Sonyɛni wɛrɛ bɛ yen tuguni i b'a ye o bɛ mɔrifaw ta ka bɛnkan kɛ bankiw la. O sonyɛniw bɛɛ o bɛ adamaden bɔ Ala sira kan. Nga Yesu ko aw ye tubi kamelew a ye tubi Ala ka duba aw ye. Yesu Krista tɔgɔ la. Amina.